ka taara Europe awɔ a taara fɛ Français bɛ bi don siga t'a la mun ye France ka Ligue 2 ale 4e journée a match tan na awɔ mun ye Laval ale ni Metz tiɲɛ mais an ka cɛn tɛ ka ye sa de Boubacar Kiki Kouyaté ani Messi bɛ kɛlɛ la o kɛlɛ la awɔ salaire ni tana o tun ye Boubacar Kiki k'u b'a sa 7 millions d'euros Messi dirigeant yi ma kala don ɲɛna ka bɛn n'o ye u nana bɔ joueur wɛrɛ ko u y'o feere Manu ma 1 million d'euros k'i Boubacar Kiki Kouyaté ni français fɛnɛ ka match don a fɛnɛ baga taa convocation na o de la a tɛ ka ye a ma ye nin match fɛnɛ na n ye kibaruya laban min sɔrɔ ani Messi u karila ɲɔgɔn bolo u y'a suspendi dɔɔni fɔlɔ a ma ɲi dɛ d'accord ayiwa Laval Metz u ye 2-3 tiɲɛ Laval fan fɛ mun ye El Hadji Pape Djibril Diaw kosɛbɛ a ye 1 don awɔ Metz fan fɛ Ibrahima Niane o fana ye 1 don o ɲɛna mun ye Amiens ale ni Bastia awɔ Amiens kɛra 3-1 tiɲɛ mun ye kunnafoni duman ye awɔ Amiens ka 3 bila Malien joueur bi don a tɔgɔ Mamadou Nonzo Fofana défenseur o ɲɛna donc mun ye Dijon ale ni Nîmes tiɲɛ Dijon kɛra 2-1 awɔ Nîmes fana 1 don kɛra France joueur ye kosɛbɛ Ivoirien don a tɔgɔ Moussa Koné a don 83e minute ayiwa Po FC ale ni Sochaux Sochaux fan fɛ an ka Malien joueur awɔ an Malien joueur 2 bɛ yera kɛnɛ kan Moussa Doumbia a kɛra titulaire a ye 72 minutes Siko mun ye a 79 minutes kosɛbɛ mun ye Ibrahima Sissoko awɔ ale ye donna 63e minute mais a fɛnɛ match n'a ye 1 don Sochaux fan fɛ ayiwa Ibrahima Sissoko a don 74e minute o ɲɛna o ye kunnafoni duman ye kosɛbɛ n'an bɔra Ligue 1 na Ligue 1 wala fɔ o fɛnɛ 3e journée match tun bɛ sen na awɔ Monaco Lens kosɛbɛ kɛ Lens ale gagnéra 4-1 awɔ Lens ka 4 buts la tiɲɛ mun ye Ivoirien ka donna mais n'o ye Seko Fofana kosɛbɛ a 1 don a don 55e minute sur penalty awɔ Marseille ale ni Nantes Marseille gagnéra 2-1 ayiwa Marseille ka 2 buts la Congolais ka donna mais n'o ye Chancel Bemba a y'a don 70e minute tabarikala Montpellier ale ni Auxerre kosɛbɛ kɛ Auxerre gagnéra 2-1 awɔ Montpellier ka 1 don o fɛnɛ kɛra Franco Malien n'o ye Mamadou Sakho a y'a don 39e minute Sakho très bien Sakho an fɛ yan Sakho ye maraka ye dɛ a bɛɛ maraka ye Sakho kɔni Yigo don marakaw olu fana bɛ boli wari de nɔfɛ nomadu don olu ni fulaw bɛɛ kelen olu ni fulaw bɛɛ kelen fulaw ta ye bin ye olu ta ye nafolo ye fulaw k'a dɔn ko san nana fɛ ko bin wuli an fɛ yan sini bɛna sɔrɔ u ka bugu bɔ ka taa ye fulaw ta ka di dɛ ka fula wɛrɛ kɔni ye k'i bɔ k'i ka repere ya bura nkalon ni ja dɔnni kɛra dɔrɔn fulakɛ taara ni marakaw cɛ man jan ɲɔgɔn na dɛ olu marakaw cɛ c'est des nomades marakaw fana ta ye wari olu bɛ boli wari de nɔfɛ a ye man ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la banu i bɛ banaba a bɛ taa sabugu cɔribugu kolokani gweledo nusɔnbugu a ko nin bɛɛ kɛ a taara yɛlɛma fɔ koro wɛrɛ c'est des nomades Angers Brest tiɲɛ Brest kɛra 3-1 awɔ Brest ka 3 buts la Angers ka 1 don kɛra Francais ye kɔrɔkɛ don a tɔgɔ Sofiane Boufal a don 70e minute kosɛbɛ mun ye Brest ka 3 buts la awɔ i b'a fɔ Maroc ka donna mais n'o ye Achraf Dari a ye 1 don ɲɛna mun ye Toulouse Lorient kosɛbɛ olu ye 2 min kɛ 2-2 awɔ a match la mun ye kunnafoni duman ye tiɲɛ Toulouse Lorient ka 2 buts la Malien joueur bi don awɔ a tɔgɔ Ibrahima Koné a don 80e minute sur penalty o ɲɛna a cɛ bɛ se penalty san na dɛ a bɛ se pɛrɛntan na a bɛ se o la kosɛbɛ mun ye Lille ale ni Paris Saint-Germain awɔ PSG tɛmɛna Lille kan 7-1 PSG ka 7 buts la farafin joueur bi don ayiwa Marocain don a tɔgɔ Achraf Hakimi a don 39e minute tabarikala n'an bɔra an bɛ taa Angleterre wala fɔ olu ka 3e journée awɔ Crystal Palace ale ni Aston Villa kosɛbɛ Crystal Palace a tɛmɛna Aston Villa kan 3-1 awɔ Crystal Palace ka 3 buts la mun ye Ivoirien ka donna mais n'u b'o fɔ ma Wilfried Zaha a ye 2 don a don 7e minute ani 58e minute ni cɛ a ko man di n ye han ni cɛ a n'a sunɔgɔ dɛ ni ko man di n ye ani Côte d'Ivoire match la 1 mun ni a donna ale de y'a 1 don Suez mais bura a don 90 minutes Côte d'Ivoire ye occasion 2 dɔrɔn sɔrɔ Mali kun 2 occasion dɔ bɛ Jonathan Kodja de ye dɔ sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ jigi o gosi jigi woro la ka taa kɛnɛ ma bura o occasion 1 ɲɔgɔnna tuguni Sylvain Goro bɛ ballon dégager bura a bɛ Mali a bɛ an ka terrain bɛɛ traverser ka na bi cɛ jɔlen kan caman ja dɛ cɛ in ko man di n ye kosɛbɛ donc mun ye Manchester City Liverpool awɔ kunun Manchester City u ye Manchester United Liverpool kunun Manchester United u ye Liverpool ci kunun 2-1 bura ni mun ye équipe dɛsɛlen 2 de ye ɲɔgɔn na wallahi Cristiano Ronaldo yɛrɛ u ma la jouer kunun équipe dɛsɛlen 2 u y'a la jouer à 86 minutes à 4 minutes de la fin awɔ mun ye Cristiano Ronaldo a kɛra a ka tɔn mun ye Manchester United kosɛbɛ u kɛra kunun 2-1 a ɲɛna
Jadon Sancho 16e minute Marcus Rashford 53e minute kosɛbɛ kɛ Liverpool ka bureau no fana Franck Géré et Mohamed Salah a do 82e minute ayiwa Mohamed Salah Mané bɔra yan mɔgɔ foyi t'u la bilen mun an bɔra an bɛ taa Espagne Espagne mun ye bit africain o ma sɔrɔ Espagne yere mun ye bit français Algérien fana do a tɔgɔ Karim Benzema et là ka 4 bi la bi kelen do o ɲɛna donc ani Vinicius Junior ale farafin mais ale fana ye brésilien kosɛbɛ farafin minnu do u somɔgɔw bɛ bɔ Afrique de n y'a f'i ɲɛna le commerce triangulaire voilà le commerce triangulaire Vinicius ninnu sɔrɔla le commerce triangulaire de sen fɛ siga t'a la i bɛ farafin fɛn na Europe a bɛɛ source ye Afrique de parce que tubabu de tun bɛ na an ka farafinw ta yan u bɛ na ni dungare ni fɛnw yɛrɛ marifa lankolon yɛrɛ bɔnbɔn kɔnɔ o diya an ka ɲɛmɔgɔ k'o bila cɛkɔrɔbaw da kɔnɔ k'o bila an ka ɲɛmɔgɔw da kɔnɔ yan olu fana bɛ farafinw minɛ k'a d'u ma et puis kamalenkɔrɔ belebele jamanaw fɛnɛ hɛn kamalenkɔrɔ belebele minɛ k'a d'u ma e tɛ Amérique du Sud la bura Colombien ninnu ni Brésil ninnu e ma ye a mɔgɔ jolen ka ca nin bɛɛ an mɔkɛw ye minnu kolon ka gɛlɛn kosɛbɛ ninnu y'an fa sa ko bɔnbɔn gansan kama bɔnbɔn ni dungare ni fɛnw kama fɛn kuntanw kama walahi donc u bɛ taa n'o dir'u ma u bɛ t'olu feere Amérique kosɛbɛ Amérique n'u taara Amérique u bɛ t'olu feere u t'olu feere Américains ye ka sɔrɔ ka na tugun ka sɔrɔ ka fɛnw san sucre ni fɛnw san u mago bɛ fɛn mun na matériel mun na u b'olu san u bɛ sɔrɔ ka segin ka taa Europe commerce triangulaire c'est-à-dire u bɛ nin leçon dɔ kɛ kunna bura o b'a sɔrɔ école la aw ka dɔgɔ dɔɔni mais n'i kɔrɔbayara n'i y'a fɛn livre ta k'a kalan tuguni ou bien ka leçon i ka cahier kɔrɔ kalan bura i ni de bɛ tiɲɛ bɛɛ i ni de bɛ tiɲɛ u bɛna cɛkɔrɔba sigilen to bugusogo bura ka dungale jɔ a ɲɛ kɔrɔ a bɛ kɛ fila ye ko tubabu ye suba ye foyi an ka cɛ m'u gɛn nin ye wa Asimu gɛn nin ye wa fɛn mun ye Adama fa Adama mun y'a sɔrɔ o de fana kɛra dugare o de kɛra ka Adama sɔrɔ Adama sinon an filɛ nin an bɛɛ tun ye Alijinɛ kɔnɔden de ye Jalama kɔnɔden mɔgɔw tɛ Jalama kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ Alijinɛ de kɔnɔ an fa Adama ani Awa an ba Awa olu de tun bɛ Alijinɛ kɔnɔ san ne nana ka na a fɔ ba Awa ɲɛna ko n'a ye ko Adama bannen don ka yiriden dun Ala ko ka na yiridenw dun ko a ɲɛ bɛ muso wɛrɛ de la ya muso kɔni muso ka keleya muso ka keleya fɛn sitanɛ duware jɔ Awa la a ɲɛ b'a yɛrɛ ja la duware la ko ɲɛ ko ni muso de k'a bɛ muso de nɔfɛ fɛn bannen don ka yiriden dun dagaran bawa kɔnɔ ko ka sɔrɔ ale yɛrɛ de jari dugare bɔ a ɲɛkɔrɔ a n'a ka yiriden kɛ k'a bila da kɔnɔ siba kɔnɔ si Allah ka taa kuma cɛw da la ko ka yiriden dun sitanɛ ma ye dɛ bura musow ka kɛlɛ jama daminɛ bi bura an ka numukɛ dɔ bɛ yarɔ numu bɛ dabaw ni jele ninnu dilan fulamuso dɔ nana k'a ka jele dilan a ye jele kura dilan yarɔ u bɛ jele dɔ don ka nɛgɛ don ka fɛn na ka tasuma fiyɛ a la ale ye jele dilan k'a gɛn k'a di fulamuso ma ko kana da i kan na dɛ ko n'a da i kan na k'i bɛ taa sɔrɔ i sinamuso sɔrɔ aw ka so parce que jele a nɛgɛ kote bɛ jele la o bila a tila ka jele d'a kan na ni sinamuso ka sakon don ale ni tɔɔrɔ de koyi ka jele d'a kan na a y'a kan bɛɛ kunna ka safurula Elche ale ni Almeria kunu ayiwa o ye fila min kɛ 1 Espagne kosɛbɛ Girona ale ni Getafe Girona gagera 3-1 awɔ d'accord n'an bɔra an bɛ taa Italie mun ye Naples ale ni Monza kosɛbɛ Naples gagera 4-0 o kɛra Naples ka 4 bi la mun ye Victor Osimhen Nigeria dɔn ka bi don a don 45e o ɲɛna kunu Italie fana match fila tanna kunu kosɛbɛ kunu Roma ale ni Cremonese awɔ Roma gagera 1-0 o kɛra kunu a gagera 1-0 Sampdoria ale ni Juventus olu fila min kɛ 0-0 kosɛbɛ d'accord donc an bɔra Allemagne voilà fɔ mun ye vice africain o ma sɔrɔ Allemagne ayiwa dɔ sɔrɔla yen dɔ sɔrɔla yen mun ye Bochum ale ni Bayern Munich kosɛbɛ Bayern gagera 7-0 awɔ Bayern ka 7 bi la mun ye Senegal ka zɔnna n'o ye Sadio Mané a ye doublé kɛ a don 42e minute ani 60e minute sur penalty kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa Turquie voilà fɔ olu ka 3e journée la awɔ Imirani Sport kosɛbɛ ale ni Galatasaray gagera 1-0 awɔ Galatasaray ka bigiri don o kɛra le franco sénégalais Bafétimbi Gomis mun mana bi don a bɛ wara kule kɛ siga t'a la dɛ a y'a don 86e minute mun ye Besiktas ale ni Karagümrük awɔ Besiktas gagera 4-1 kosɛbɛ Besiktas ka 4 bi la mun ye Kɔngɔlɔ ka zɔnna n'o ye Georges Kevin Kudu
mun to so ko ni ɲɛnajɛ organiser France dans son ko a digilo do kunu a digilo do a ɲɛna mun ye Siva Sport ani Alanya Sport kosɛbɛ olu fila min kɛ kunu 1-1 awɔ Siva Sport fan fɛ Ivoire ka zɔnna bɛ n'o ye Mas Gradel a don 45 minutes sur penalty tabarikala mun ye Alanya Sport fan fɛ fɛnɛ fɛnɛ joli bi don tɛmɛlɛ Idrissa Doumbia a don match yɛrɛ banni 90 minutes Idrissa Doumbia o tɛmɛlɛ malien don